Suratul Ala makiyatun tis'a asara aya nazala ba'da takwir. Nin ye kuranna suran 87nan ye, nka suran seeginna don jiginni na, aya 19, kɛlɛma 72, harafu ba harafu 293. A bɛ fɔ ale ma ko suratul Ala, bari laala bɛna fɔ a la sisan, n'o tɛ sabi suran de don. Nka mais a tɔgɔ de ye ko suratul Ala. A jiginna Makan de. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbika. Naam, o de kosɔn Dahaku yɛrɛ kun ko ko Madinaka don, sabu ka sababu kɛ ani Makan suranw tacogo ma kɛ kelen ye, donni minnu ni développement minnu b'a kɔnɔ, a y'a sɔrɔ ni Makan suranw tɛ kelen ye. U ye Aishatu ɲininka ko yala kira tun bɛ witiri sali ni suran jumɛn de ye? A ko arakan fɔlɔ la a tun bɛ sabbi isma rabbikal ala de kalan, arakan filanan la a tun bɛ qul ya ayyuhal kafiruna kalan. Witiri o ye shafi arakan fila ye, witiri arakan yɛrɛ la a tun bɛ qul wallahu ahadun de kalan ani tanga suran fila. O de kan ka kalan inshallah. Ala kira sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ nin suran in fana de kalan juma la, juma arakan dɔ la a tun bɛ nin kalan, a tun bɛ yusufu kalan dɔ la, a tun bɛ washamsi kalan dɔ la, mais a ka ca la kɔni cogo cogo a tun bɛ nin kɔni kalan. A bɛ min fara a kan o bɛ kɛ dɔ wɛrɛ, munafiqun bɛ fara a kan tuma dɔ la, nka mais a tun bɛ nin de kalan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛma n'a tun tɛ lupe. Wa sali fana na, sali ncinin ni saliba a tun bɛ nin de kalan. Hali ni juma ni sali ncinin bɛnna wala saliba bɛnna, a sali kɛnɛ kan a b'a kalan. I k'a dɔn juma fana la a bɛ tila k'a kalan cogo tuguni o don kelen na. Naam. Bisimilahi. I k'i ma tɔgɔ senuya ni o ma in kɔrɔtalen don. Bari ma Ala tɔgɔ ye Ala ka makankutu dɔ de ye, komi a b'a kalama cogo min. O de kosɔn an bɛ ka fajiri ni fajɛ cogo la. I bɛ Ala jaati senuya k'a fɔ ko Ala jaati tɛ nin jaati foyi tɛ kelen ye. Ala jaati ni jaati foyi tɛ kelen ye. Allah tabaraka wa taala i b'a a senuya ka bɔ danfɛnw ka makankutu bɛɛ lajɛlen ma. I k'a ka baaraw senuya, Ala ka baara ni baara tɛ kelen ye. Naam, masa min n'a ye danfɛnw da k'u dakɛɲɛ, ani masa min n'a ye fɛn latigɛ n'a y'o kanu k'a kana ka taa fɛn ma n'a y'o latigɛ kabini hɛrɛ n'a tana la, ani masa min n'a ye gɛnni yɔrɔw bɔ, a ye gɛnni yɔrɔ ninnu kɛ n'o ye bagan dumuni yɔrɔ ye, a nuguyalen ko k'a kɛ fɛn jalen ye, n'o ye ɲamaɲama ye. Wusaw de ye ɲamaɲama ye, tɔgɔ woyo bɛ boli ni fɛn min ye, awa n'o fiɲɛlen don. An b'i kalan kuranɛ la, i tɛ ɲinɛ a kɔ dɛ, i bɛ fɛn min kalan an y'a garanti, i tɛ ɲinɛ a kɔ, kana siran. Denmisɛnw sanuqri'uka fala tansa, nin ka ɲi, nin kalan ka ɲi. Naam, fo fɛn min ni Ala y'a kanu k'o tuse ka bɔ yen, Ala ale bɛ bangalen dɔn, ani fɛn min n'o bɛ dogo, an b'i nɔgɔya. Sariya nɔgɔn batuli ye, o ye silamɛya ye. Sariya foyi tɛ min ka nɔgɔn ni silamɛya ye. Fazakir, waajuli kɛ ni kuranɛ ye, ni waajuli ye nafa ɲɛ. Tiɲɛ don, waajuli bɛ nafa ɲɛ, surtout n'a bɔra dusukun jɛlen na, a bɛ nafa ɲɛ. Mais a ye nafa ɲɛ, a ma nafa, mafumu tɛ nin ye quoi. Waajuli kɛ dɔrɔn, o y'i ka wajibi ye. Naam, wajibi maa bɛ waajuli min na, n'o bɛ siran Alahu ɲɛ, kunnango bɛ yɔrɔ ma janya waajuli ɲuman na, kunnango min n'a bɛ jɛlen tasuma la, n'o ye tasumaba ye, lahara tasuma, o de ye tasumaba ye. Diɲɛ ta in ye a tilama yɔrɔ 72nan de ye. Naam, ka segin ale tɛ sa jahanama in na, janko a na lafiya, a ti ɲɛnamaya ɲɛnamaya fana la min b'a farifoni. A b'a di mɔgɔ ye nin yɔrɔ sɔrɔ ka gaɲe, maa min senuyara ni limaniya ye, n'a y'a ma tɔgɔ fɔ ka Ala bonya jira, ka sali farida sali duuru la. Ni maa min n'i dara Ala la ka limaniya, Ka bisimilahi fɔ salijitaw la, wala ka Allahu akbar fɔ, walima ka la ilaha illallah fɔ yanni ka sali, ka sɔrɔ ka sali. I k'a dɔn k'a fɔ i ye niyɔrɔ sɔrɔ dɛ. Bal a bila, aw bɛ ɲɛnamaya de sugandi ni o ka kuntaala ka surun lahara la. A filɛ k'a fɔ cogo min, tafsir Bagawi ale y'a fɔ nin fɔ cogo la. Naam, lahara, lahara de ka fisa, ale de tolen don ka d'u ma. I k'a dɔn nin niyɔrɔ sɔrɔ in, a fɔlen bɛ gafew kɔnɔ, n'o ye gafe fɔlɔw ye, Ibrahima ka gafew la ani Musa ka gafew la. Ibrahima ka gafew tafsiriw de tun b'a la bɛɛ lajɛlen. Musa ka gafew, o de tafsiriw de tun b'o la. Ajibtu liman ayqana bil mawti kayfa yafrahu. N'i dalen bɛ saya la, kana jama kojugu. N'i dalen bɛ saga kunun na, i dalen bɛ tasuma la, kana yɛlɛ kojugu. O n'a ɲɔgɔnna wajuliw n'a ɲɔgɔnna de tun b'a kɔnɔ. Ibrahima ka gafew, o tun ye ntalenw ye bɛɛ lajɛlen. Naam, bisimilahi.